بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مساسلو عبد الله حمدان جيتي سليمان كولبالي بيتو مامري ديمودين ini sogoma ko jogodi yalla tando atumbe segu masayala me jaraya au nyoni ka mine masakele kleti jemba kanu fosa be wati doke no sirana da fara ibta ibo fojo ne de ibo fa asimide ma fo bede be ga fam comme ne masaya asimide masayala ye masaya de be masaya iga yorola asikatola ni ko jamana masabe asimido oko de ni ko masaya client leba o masaya mumba mbesa mbe okodo mumbe jamana mara onu mumbe kola wati mina mumbe wati mina mumbe dugu mara odo otewa so president otemena aforanye kwa isamu kan sabake we Musa Traoré a 40 lela o ko ni 40 lela monsieur ko voye amabla we agende ma krati ko chuko na aborala mama pa woni tumba fora aborala mbafo me komi ko yabla to ko na yabla yere horanyala sino ambe kuma mfo amiga mfo sa ni te fa wati de ay ma bamana me ma fo wati bete kuma be na fo wati na fo baka bamana ko te odo otea bi asimi be shiri fana afana be labe na ma fo buka la nyini ke sanfla ko baraka katawa me enyi na mungo ko ni yiriba bina ye sanflado ko ni she bana de melaka ko muso ba ke tubla no ni yiriba bina ko festa ba bike ko no mu janse she bana de melaka muso ba ke gadal tubli lo ba wera ba nyimi aywa kuma filene de donc ne bi jabi kuma la ko kuma wotu di fe wadi musa ka wadi la abi fo bike parce que atay bon maintenant abna fo donc ku jatte bele ko fama be krofa kofe ouais amba fo asimide sisa asimide ta fama yala wa amba fo ale fama be krofa ko voilà mo fa ko ani mo fa nye o te gele o tayi wa blay o tayi donc a fo e krofo de misalido o ala ka kay aka famu misalido krofolite fama ya mais ala bali mo mun kada e cey fa na de siga fo tal atiji ni ngay fatola atiji ni ngay batola mais ni mo do be ni fama so hakle cialo do be ni fama lo bu ni fembe ko e ma ya ye kuma do fo ni baxi kuma do la sanko sage figa akli de soro law ko fe sababe ala de bali mo mun kada e wati mun kada ya babne wati mun kada e setala abi bamfana ko fanga nafolo anto ko ala de bali mo mun kada e ko ika ceyata di ka fanga tadi ika cenya fana tadi ala de bali ma na wati rabadi na wati bana fana babi ababne la ne chokoroba ala ke hinala bila harabi kinso ne be galon so bi hazaidu akoma ko fama bindo fangate abina ka bawo abina wa adan fa o kuma bana peu ako fama bindo ko fangate oya bane peu ela kubaru ma wara to lawo kumaro to la alhamdulillah to wara de before fu jima de before abi fa ko fama kro o de before fama kro na bina don ka erkilinge wa fa l'ancien président le mutokoroba do fona ma fana ibeka bindo agone ma fama sonjugu fo bindo o tay o fele so ka to fanga la ay beba do ka fa fendo be olubala ka ke nje ba la pampara pa anda ni da donala o bi shiro fale ne akode o mutokoroba do fona ko fama sonjugu fo bindo na tara wasro fanga tala ble fo ite ble ayra ba ayra nyine no wati o ebe kuma munu fo ra to mere kala fusa wati ato me Allah akbar ewa donc fina nyete foye na la da manga ken hakle do odo otewa o fa abebi ba fola ka masa jala basa ki o fa no ngilaw ko ni koroma ba saya baba ni saya ma ba ako bana baba jala basa ki do côté ale an woji ka ba me ani do waju amena ay anya dongli jara o me ama akroyi ante fa ko de famu suranya me amena sura jere ko jiye ko fembe bi ba ko ni saya ma ba baba ko baba ko na ma ba ko ni taye masakle bambalite o taye amba kunjono bismillah afo asmi anta ko fode ambi kuma fode la
parce que mo ta fo mo e buga sigi kuma nga ni chien flash chien sa mo ay akankoro sigi wa fo radio kile fu gi ko fo no ko fa mama ju wa akankoro sigi oh yeb mo fa mo no eta yem sali ka fo ka no ko be voilà anta ka koro fo de amega ladidi voilà sura akankoro sigi sura ubla akankoro ubla ko no surugu voilà sura kamri kulu courant gele be sidela e ko sidela wa ne fait depuis 15 phobie courant oh ya ku kamri misira ni ipotro fa am groupe kangwe aywa alakanya amin alaka kli nyumandam ayo bismillah ablandan namu bi alamsay sikatola jean kalokle mugan saba samba flani mugan fla namu amedu gafeu kono bi amada amne mu reflet d'Afrique reflet d'Afrique aleko ko yala malikura stuko kando wa chiendo malikura wa dugu kura de uma kura de ne mo famu mama ba kono one ka nyingali na yana ngabo amno jabi sino malikura ale nyingali de ke ko yala suko kando walma chiendo ko kamasro ne jatemna mu physique technique ko nyina samwa ani duri ablandan ko barabe ma kelon ne bolo koy yala ko MTS akara tien technique système Mali technique système ko do de keleno ka a soro a bosoli ka bela jenem le biabla andan ko nyina samu ganduri ay c'est comme plaque fara ko Mali kura ali plaque bi maglen bolo aywa ni boro physique na plaque fala bi maglen bolo aywa ko nyini ngali bo yoro la na soro ko Mali kura ko chieno walma suku kando no bon mimiri ni miri la mbi jabidi nambora le matinal moi je suis matinal national c'est le national je suis national aussi d'accord alors faut que dire matiga fato irani bolo juge ko odebe ko ni watina mu korsina nawi nam ulukoni akili washi leno able na soro mu samia be tuga minani kuna soro ko baro bina sigi sengan kanye kunga kunya jatemne mu ka nyama ba no nango damele ale be CMDT kuna able andanu ko eko ku te fera fere nyini wala saka ako ka singoro machewa ko kwase ko baro be ka tabulumna ko atalaka Senegal ko no kungulumne Senegal de afo Senegal de afo fana ya fo ne alla cedi même roya medida ne alla cedi le soir de Bamako wula able ale kumane no ni watina ale mugo bamachi wale mu kera mu bayangara marala atseka foere ako kuna man koloshi ko malon yera dama ko amena bla nyogona o mani a sabe tugumna ko guerre civile ala kan kisoma amin ko ayra dama na bla nyogona ko kama soro mu krengena ni baranu jatemne ko makme ani biswa ni flam salen ko fe ni watin ko nala ni wulu ko beta juruge ko ka boye ka se gawo maranu bela ko bamachi wale mawnu keleno ka ni clienta ka nyeshi mu Mali dewma ko yala ko mu krengena ni ala anga finitik la ko kulu klo la somene kunu ni baranu kachkwala mu ni ajete na mafo mi dana masagu ni alenyamate tulubai Yusuf Tuluba kwale kon wuleno ki joye senkani watina ko ka fereke ka nyafo mi anga finitik la ko yi kuni kuna foni mun duruma ka wuli jona ka ko sege ka wuli jona ka fere nyini ka blase ngam wala sa mawo ni mi sega yani cheni ka ka docteur après la mort solo bamanon ko tajuru skele otibajona ni tajusra otibayere atibayere atibable ko se wa ay afora ka tibajona de ay atiban ala kan tajusra doba ke elabi yani ka ta e ba fu de ni akana o be na wa nyini ke tasra parce que abe continuer de able femme do bancho ko tala ko ala kan kiso madron l'indépendant ko di l'indépendant ko ministre ma ko kulu kon bena enquête daile de ko mi kera mu bayanga marala ni ablandan ko tse ka blati fiu lu bi enquête le de mais tse ko malaksi bon est-ce que bara benni ka barate est-ce que u bena wati na ona kishili kama wa ale o debi ko ayanda kula kanane de tegerula imayo o koro de bayira ka fo ku ka barate mo la kanali unaku ni ngari fleni ko ni bamachi wale mukera ni do kun labai na ka keni gawo ale ni bayangara marai
ko kon ko tina to ko me droit de l'homme maw kenga no jien selekenani maw belaje no Nations Unies donc ko nulu ka kumanyo ya kon besena kuna enquête wuli ka jo ka ira ka nyini ka laje ni kununu akera chugudi John Nobala John Notala nyingini me ka nga seka table andan pour que ni kununu kana seka senga ketuguni mu anga jamana koreana nam nejme le challenger ala ko di challenger ale fana kuma kerengere ala ko mu anga chamache fanga nyamao kulu konu bulo de ngwan nyeshi mu Amadou Koufama Amadou Koufa ko kayira ka foko bamachi wale mikara mu jala sagu ne kerengera bankas marala o ye bataki bo kayira ka foko ni kerengere la ko jekunu siglembe nu ba wule ko katiba kulu no ni baranye de ni barache jugu ko ni Amadou Koufa anaka mo ko nulu kon bolo na yable anda lu ko ni lu ma harama ya barakade aywa l'indicateur de renouveau était ale do ale ko di indicateur de renouveau ale kuma na mu kerengere la ama famille Semaka ko ni ajete mine mu groupe armée signataire accord d'Alger kulu kon be CNT le Conseil national de transition kulu ba soutenir do rete mu projet de loi électoral kuram tara kulu kon ba ira ka foni wati ngonala kulu be CNT maw kulubu ko bi wa kubu ko shini ko wa ko bara kon kra chuga mina ko abeno luma no semai krengere ni ala donc kulu kon bu ka demeta coordination des mouvements de la zawad voilà kulu bu ka demeta anyashi CNT ma ko bara kon kra chuga mina ko atalembe ulu kon jimisra fe abla namu aywa ni faso ka fasiri leso angatanye able andan niko ko anga tanye aywa eko kaikaw ka ulu kon geleabu kan tanye antese ko kuma foy amena kuma mu ka krenga no engrais ale subvention ko ka jatemna mu kay marala ko geleaba kon beni wati na mu Sénégal kan ko kama soro mi gouvernement na le kelendo ka engrais kon subventionné 50% ko mu kay mara ko koni ulu kontala ko o bara o ye 5 ulu kontala ka ye akewale koni ko nga ko na tabe ko mu mamunu be ako engrais ko nyama seka afirulu mable ko de keleno ku kanga mauni uche ko ba foko asuzansonera ko me terrain ka na foro ko mamunu be nu be wuli kata engrais san wasoro chama be utu akola kudon ko kata afiruma frejugula ko kata firi songola songomi jelele no kosobe kasoro mi gouvernement mu fo ko otala kake donc ko kon be wule blani watina anga chama chefanga nyamaoma ko kasega wuli ka jo sabati wala sa engrais ko ale be seka no ga chugo mina mu kay marala kato o bela jelena era la ka fo ni wati laba nun kon konnala muye zeren ale ni million able andan ko ale koni ako nyonyele no muye anga maraw konnala krengere ne ala muye kila marala ko abi sene chugumi wa ko bala kanye o chugala ko ni sene fen no zeren ale ni million ko ma ko ka wa klito ala kosobe ko anafaka bun kosobe adama de yerema anafaka bu muye Sénégal munu yere fana bala ka sene ko bala ka nyobula able andan mais o kana ntesa so o kana da o kana o dala solo e ko si jango journal ko Mali kura ni tielo est-ce que Mali ko se kura ka soro malien ko role abada problème boro Mali te kura ya o Mali don de be kura ya Mali don be kura ya chogodi me kura ni hakli enfant fait ame ko bla munu mai ame ko ke munu kan abla andan ibe fando de Mali kono wati do yire bi yire nyinga abike chogodi am misali folo e jume anti samia lawa samia ni samia de surnyana bi ni samia damnena o yanga dinga bo wati o kan sa dinga kanga bo mo be dinga bo ka to dinga dala tori ke bese o nyama kele me klaka 5 doa kono jamana dunde be war kele mbo fana ka doa la o bana munu be war bo o ka bo be mu ko munu bla barala o tu la kolo shide wa mundu ou bien comme abe bo faso wa ne de kono mo ka sirata la wa furuba mo ka sirata la wa do de nyini gali yere wa bla andan do Mali kono kuraya Mali kono tega kuraya de mais Mali do yere de be kuraya ha client fan fait tubarkalla afamuna e Bamako Bamako Bamba ñaare doni
E be Bamako de. Be Bamako me doni ne don doni. Ibanga yande. Ne wa ay Côte d'Ivoire. E Côte d'Ivoire. Ja yele bonende. Ani ti vanye malien. Ay malien de. Ah d'accord. D'accord. Et Bamako si en gidron chama balade. Gidron folo dro Bamako wadi minna samine bodo. Adona yoromina ibodo. Atu sur 1975 enfant inte. Hein? 1975 enfant. Aïe, 1946. 46. 1940. Yeah. Gidron folo. Wa Mali ti Mali de. Ah, ça ambi Soudan. En tout cas Soudan. Gidron folo mundara rimage. Oui. Ni temena église baka. Ni ko bita dibidala. Gidron mi yesi dibida don bayara. Dundama. O de rimage. O de afolo. Flana route de Kati. Route de Kati en passant par le Lido. Au Bayaran. Dougmasra. Au Bayaran Felaye. Quand tu par l'avenue Kassé Keita. Et Meribada. Oui, dans le quartier, mais non. C'est la Galani. Au Dretti. À Savana. Route de l'aviation. Aviation, tu me as essayé là. Assez là. Assez. Assez qu'on a. Il va à l'aéroport international à Savanimbe. Oui. Aérogarka. Kanyeshi Kabrudo Dama. Ani place Maginot. Place Maginot Bodo. Ouais, place de la Liberté actuellement. Meribada. Meribada. Le combien 3 Oyo Gudroné. C'est la même ministère de l'éducation Mako Gudroné Katana et Bada la Ponve. Kaselekeni do Femano. Abu Fotokumina Majla. Ananina. Ouais, la rue Karamogo Djabi. Allez, le viteme premier arrondissement d'Ala. Kateme poste Badala. Kana teme Inadala. Kateme zone Israël. Kata Bablini Corona. Babli Corona. C'est pour ça. Pour ça, Bablini Corona. Bon, nous, des guidons nani, follow Mundara Bamako, Nazarof. Nani follow. Et bien, ni accroché, ni mbe ou Lucas Rade. Ah oui, ok. Oui, ok. Maintenant, guidon follow Flafana Mouye Bamako Tengu Dugo Verela. Monte Bamako, au Dara en 1950. 4 ans après les premiers guidons. Au Béas Ramé Soudan. À follow. La route de Kati, par le Point G. Cette fois-ci. Route de Kati par Point G. Niminata Kati. Koulbasrafe. Bande de 3 mètres de large, longueur 14,3 km. Oui, Kati Bamako Yere. Le toit de côté, 14,3 km. À Flanae, Bamako Bougouni. Bande de 5 mètres, longueur 163,9 km. Tu vois, il y a Kawatiki, mais il m'a fait ça. Il faut y avoir. Et pour la dobe faragane, voilà. Aïe, d'autres fois, kilométrage qu'on est. N'a d'arrêt faut que Bamako ni Kulugore, Klobi Oreille. Aïe, Djemé Ouli, habitué de là-haut. À fin de là-haut. Kulugoro Bamako, c'est 59,4 km. Les précisions que j'ai dans mes documents. Ah, 70, ça m'a arrondi à 60. Aïe, tu vois, vous connaissez ça dépend. Tu vois, vous faites une mesure d'amener Yoromi. Oui, à d'amener Meribadal. Meribadal. Sinon, ni bon bebo de la fiabou. Et vous t'as Klobi Oro sans faire. Aïe, non, on m'a fait quoi de voyer mon faux. Oui, à d'amener Meribadal. Comment Meribadal? Ni bité. Negere Tumbé. Mais comme il y a Gudron Datuka Datuku Negere Tumbé. Sinon, à Negere Tumbé. Donc, à bon Meribadal. À bon Monument, Kata, ministère de l'Éducation Vanvela, Negere Tumbé. Donc, tu vois, il y a mesuré au Yorol. Kaboy Kadokulu. Nibita Yoro Bamako. Tu vois, il y a Damino au Yorol. Meribada. Meribada. Ode Chamache. Commune 3 de Malini Mayo. Parce que Meriba, Ode so follow to Babouye Monjo en 1883. So follow Monjo. Avec commune 3 de fait. Avec commune 3 de fait. Non, tu me commune 2 de fait. Avec commune 3 de fait. Aïe, nito fomba fo évident. Aïe, nga avec commune 3. Jibril Diallo de a bouché en akadama. Aïe, nga avec commune 3 de fait. Aïe, ouais, Kambe.